An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan sirabakan kasara kɔni ɲɔɲɛnen don Koro dugu kɔnɔna na wa ko in kɛmɛ ka maaw kamana gan kosɛbɛ. Mun yɛrɛ bɛ na ni sirabakan kasara cayaliw ye? Zemi Madara ale kɔni ye sifilakaw ka tɔn ɲɛmɔgɔ dɔ ye, an k'ale lamɛn. Bibi na accident ka ca Koro et puis jeunes de bɛ k'a kɛ boliko juguw ni et puis ɲanaminafɛnw tali. Kabini san yɛlɛma ɲɛnajɛw kɔni daminɛna don o don n'a sirabakan kasaraw wa dɔw juguya fɛ a kɔni bɛ degun lase dɔgɔtɔrɔw ka baara ma. Wasa Mariko ale bɛ baara kɛ kɛnɛyaso la, an k'ale lamɛn. A ye gɛlɛyaba de se anw ma, anw ye dɔgɔtɔrɔw ye. N'an ye jateminɛ an ye accident sirabakan kasara in an y'a ɲɔgɔn saba de ye min juguyara. U bɛɛ nin tora la parce que fɔlɔ nin tora la accident yɛrɛ kɔfɛ a ma heure dama sɔrɔ ale nin tora la. 31 min ye 31 yɛrɛ su ye o yɛrɛ fana kɛra kasara juguba ye parce que jeli de jiginn'o tigi kɔnɔ. Okun kɔnɔna na mairie ɲɛmɔgɔw olu kɔni bɛ ka wuli ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ. Isaka Somboro ale ye maire ka dankan sabanan ye, an k'ale lamɛn. Maire yɛrɛ ye arrêté bɔ, arrêté yɛrɛ bɛ taa di autorité tɔ ninnu ma, policiers ni gendarmerie ani radio fana na u ka taa arrêté ni expliquer. Arrêté ni kɔnɔna ye mun de ye? C'est-à-dire n'i bɛ commune Koro ville yɛrɛ kɔnɔ i ka vitesse man ka tɛmɛ kilomètre 30 kɔnɔ heure kɔnɔ. Koro dugutigi n'a ka conseillers olu fana y'a jira k'a fɔ ko olu na wuli ka jɔ kɛ walasa dɔ ka bɔ nin sirabakan kasara in na. Seku Jimde ale ye dugutigi ka conseiller ye Koro, an k'ale lamɛn. Kunu dugutigi yɛrɛ san kura kama a kumana radio la boliko na kunu dɔrɔn dɔw kun banna accident kun kɛra dɔw banna an taara so dun fo teri école den an yɛrɛ kun y'a kanto kin bɛɛ conseil mina fara ɲɔgɔn kan ani dugutigiw an bɛna polisiw nu wele ka lasigi ka kuma olu fɛ o ka an ka mɔgɔw nu kalasi denmisɛnninw. An y'an ka kuma galama tengu sirabakan lakanakɛlaw ma n'o ye polisiw ye nka an ma maa sɔrɔ minnu b'an ka ɲininkaliw jaabi. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.